Balima Agnokma, très urgent. Balima billet samedi 8 août 2026. Ko Malini Francica et réconciliation. Ko Emmanuel Macron et Assimi Goïta. Ko Oluka et réconciliation. Kuka Kelefoka Bampeu. Malion, comment mbora maminda. Ko de Kanga Kessisan. Oui, journaliste Seydou Oumar Traoré. Malien Bega kuma inamede. Malini Francica et réconciliation. Ane Algérie kade ane Algérie neni ko Algérie debe ka jadi sous préparé anor jarabi. Ane Côte d'Ivoire fana kadi. O ko Franci fana ko o kele ko foko ban. Journaliste Seydou Oumar Traoré a moun de sebe non. Nous devons aussi pouvoir nous réconcilier avec la France et la Côte d'Ivoire qui n'ont pas détruit notre drone puis avancer. Angen des réseaux fan baby. Mali ni Côte d'Ivoire ka réconciliation. Mena kuma kili fo malien den bela jelengena. Malien de ni France be kelela ay kuma ina mede. Malien majorité chama de ni France be kelela. Asimi ni France te kelela. Nin corona ja asimi ni France te kelela. Asimi ya mbla sadi uya c'est-à-dire où y a un temps perdu manamana kan fo la kasoroni France be ka baraka ne bono prévu de ira olabi depuis domina président Assimi Goïta et docteur Choguel Kokala Maïga bo premier ministre ala kanane Ablaye Maïga yo oya sena bulu de dile France mo ta banende depuis domina Assimi Goïta et ben le cerveau mena ko don kasola we Assimi tike dile France ma o te fly ben le cerveau me kasomina avec kasomina Joïla kasomi flé ni ben bala Franci de kasonjo à travers la ministre abokalama Mali transition communication nyamoya be mogomunu bulu olu ke Franci ka journaliste soudi c'est-à-dire que depuis ben ni docteur Choguel Kokala Maïga borai Assimi Goïta ni Franci réconciliera ka ban ou malien flé c'est-à-dire ne ben sikede malien do la de ne be yele quoi Ablaye Maïga les Français de Ablaye Maïga choisi kasigi mais sigi kuma ika mais Français ma Choguel sigi mo Français kele Assimi a be kele ka be don kasola donc kele ta Assimi ni Français che Assimi ni Français kadi ba foko libarani abe théâtre baw de ke abe bezu de créer mais wallahi ni corona cha Assimi ni Français te kele la ma foko peuple malien de je parle du président Assimi Assimi ça de Janfa Domina ka conseil supérieur de la défense ko siki kuluba ni ala uni français de kumbe ka baraka ni couronne che Assimi Goïta ni français de kumbe ka baraka ka sa do den krefere Mali renseignement kata guerre ke Mali ni français ni Amérique Assimi ni français ni Amérique de kumbe ka baraka chamanke américain ngere a publié français ou ya français ka diplomate mi domina français ya publié kute baraka na ebli ma oron temena malien chamanka ima ala to bla farafinya to ga nyamo to ka jamana don tromper tant quoi to ba tromper li ke wali jamana de la mais to ka jamana ere konana be sérieux de bi to manteli ka jamana de ta ka ba bla bo che chilena to ta ka jamana janfa tien kono ayre ka intérêt personnel to to mambe kara ko ke jenante ke lo farafindi il veut faire mais ko hot trahison il va me robe faut tubabu ka dugula ita me Franci ko Franci président hot trahison depuis la Canada ne ma ko Franci président lo binana ka don kasola kay Franci janfa bi se ka waru du ay karabu ko nun fendo ke mais ka fo kay Franci yere de janfa yere ne ke ma mede abse ka kera ubuga jamana fe unuka ko babe ka fo ko Franci président ma fo ko Franci ka den mais Franci président De Gaulle les Français blaka bouli ka Angleterre ama songa Français janfa ay keleke kana Français libéré fana donc a fo ngena qu'elle était Assimi ni Français che munungo ko Mali ni Français ka dia non en ban kun fait ou yanga taw de perdu sinon wallahi qu'elle était ni Français che Assimi ni Macron ka di foiti ne somena ne kuma ni fo
Aïta Mali gouvernement na djebi abe français mogodi. Mali yororo be bi ko na fasoro do mogo be ka jira be français mogodi. Irisophone kelentei. Non. Anga risophone que ça do camarade. Asimi ofara. Sadi mogo munu yere irisophone yere asimi abekele. Abdou Niang o kumbe ka armée française défend kono tarako mai malima o ta ko ka communiquer. Aïta gouvernement kono Sigma nyamogo ba Ibrahim Traoré a ben korana che asimi fenga do olu reçoit français. Makoro nyamunu reçoit français o le taraka sigi. Ça le koy mona se ka ban quoi. Ay asimi ay politicien ke ga bo fanga la domina am simini an sigile ko. Am monele, ça dit am monele ngo mona be na boana quoi. Ni ma dabla me kashi. Am monele ko mona be na boana. Ko fe mali na folo chwe ko ka bedon kasola. Asimi nana ka o mgo kelon ta ka baraka no le tukuni. Munu ye kelege kulu kele. Aw kumala kila ko alaye asimi ko ta sana asimi sana ngude alaya. Ala nyabe benga ningela. Yenga ningi nyumata ala nyabila. Yenga ningi juguta ala nyabila. Munu weka avokani Fransi ka réconcilier. Na menaya me asimi dadi. Ko Fransi parce que obe ku ka video manu bla. Aya la jede, u ka video manu bebe ka commencer ka kumani fosi samno. Anga gandi fan la me. Fransi gera kumina. Ni Fransi yo kumbla dongo ka sona ka na table de négociation ka ya fateli. Cher la out ni no kuma me fontaine on a ke play. Ou ben ani Fransi barake non fait clairement et la faute. Kani Fransi be barake non. Mais ani Fransi be ka barake o. Fransi orange ngo Fransi tadi. Fransi ka entreprise malien nga war de be beaucoup ou bla Fransi kesu la be taka Fransi. Orange be mun bon malien ku c'est des milliards. Ame téléphone ci mun ke Mali kona war be ta Fransi kesi de la. Obe war mun do Fransi kun hali Mali sanu tala do Fransi kun. Fransi be milliards de che Mali kono. Orange ame ka war mun do télécommunication na Orange ni fonna a bebe ta Fransi di. Fransi ka entreprise de do. Abe fani Fransi ka bara model jumenge. Ou abe fait tuguni Fransi ka sorasu de blakana. Ani Fransi ma kala dor la ku ka sorasu ka ta ka banfi. Ou be gandi ebe fait Fransi sorasu de kana. Mamunu ye liti ka ambe kala ndonga mais nous démission do ta donko. Mais mu fo yana. Munu be ka bokani Fransi ka réconcilier journaliste Seydou Oumar Traoré. Kala tani Fransi chede. Malien de diminuer me Fransi koro, asimini Fransi be buru ni café min dongo dum. Foiti Fransi mogoni febe be asimia be nomi. Asimi révolutionnaire pe kele ka be boy karani Fransi mogonu ni. O dugulente malien sila bela jele yoyi. Ay docteur Sogel ko kala maiga kele. Ay ben le cerveau kele ay général Sadou Camara au mouye risophonie comme mogo gauchier des vrais révolutionnaires asimia bekele awani mogo kala be Fransi mogodi abla maiga dogoni abla do maiga dogoni be baraka Fransi service de renseignement abla maiga fa ntefe ka toko fo a benala na krache Fransi ga agent de a kumbe bon te feka do détail do la ko able mega fa kuma ta kasola yurugu c'est-à-dire que bubula kuma do fo quoi tiens bubula kuma do fo bubula ka kuma nyana ko jugu anga bubula ka kuma sari ngeni fotoro ngakli jigira bubula ka kuma ndo de ko quoi je pense que a vidéo nga sorongolo bubula vidéo ndo ka vidéo jarane de wallahi a vidéo jarane yere je pense qu'à vidéo quand on sort mon là que tomber vidéo mboka ira mo la quoi. Boula a très bien parlé. Mais Farafin te tient de fait. Farafin ko de kanga tugu mo ko saka. Ça peut pas marcher. O dit que marcher de est-ce qu'on va marcher bli? Je ne pense pas. Nya bo nya te boula ka vidéo la sona ko membolo quoi. Donc Mali ambora kan vidéo de ira la. Ambe do kala ka hereke Mali. Munu be ka boko Mali ko Mali ni Fransi ka réconcilier asimini Fransi ka de faut tout non tché be ka Malien de blanc que les fous de la drôme mata ya fa de l'Algérie faire awol de be ka boli moko no fe de ou desarabi ou tese ka kidali soro ou coincelendu ou be ka ngalon sugu be te ka marché to ye fen fe fono be ka bedun ala ka danfen be fono ka dun ka fono ka tla ka fono do wuludi bo wulu ka sana asimi ne de fle ka fana a fefe fona be ka bedun
k'a vidéo nu bila ko Algérie terror de k'Algérie maɲi bi a bɛ ka boli bi u bɛ ka Algérie tɔgɔ duman fɔ. N bɛna vidéo spéciale k'Algérie ko in na u bɛ ka kuma dɔ fɔ Algérie ko u bɛ ka propagande kuma dɔ fɔ Algérie ko in na n bɛn'o kɛ n ka deuxième vidéo ye a k'an bɛn.